Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen b'an na nin waati in na an ka bɔlɔlɔ sira fɛ an ka foli b'aw ye ani fɛn fɛn bɛ nin waati in na min ye an ka fiɲɛsuru sira fɛ min ye Bamako Sikaso Segu Mopti an ka foli bɛ ninnu bɛɛ fo ka taa Gawo Tɔnbɔkutu ka yira aw la k'a fɔ nin ye aw ka jɛmukan waati selen ye jɛmukan min bɛ sigi aw ye min ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbɛnen fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko kan o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka sifinnaka dɔ ma sabula an bɛ se k'a fɔ ten ale bɛ wulikajɔ la sabula n'i ye jateminɛ o bɛ jɛkulu min na min ye Mali an bɛ se k'a fɔ jɛkuluba kɔni de don bi bi in na ka kɛɲɛ ni o ka wulikajɔ surtout an bɛ se k'a fɔ cadre min yɛrɛ b'u bolo bi jamana in kɔnɔna na donc ale o sifinnaka olu ka ɲɛmaa ye min ye Mohamed Cherif Kulubali ani ale de bɛna jɛ nin waati in na walasa ka se ka masala ale bɛ parti min na o de ye Adama Diden olu kɔni ka parti ye nin waati in na donc ani ale de bɛna jɛ nin waati in na ka masala min ye parti yɛrɛ kumaw bɛ an bɛna kuma o kan bi kosɛbɛ fo ka taa bi n'Ala sɔnna jamana yɛrɛ kunkanko kan olu hakilinata ye mun ye a ko la ni Ala sɔnna sanga min dira ma an bɛna essayer walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ o la président Youssou Musa yɛrɛ ni su wa baasi tɛ yen an y'i wele i nana wele kan jaabi o diyara n ye kosɛbɛ an komi an y'a fɔ n yɛrɛ fana nin ye siɲɛ fɔlɔ ye plateau kan n b'a bisi k'a fɔ nin tɛna kɛ laban ye plateau in kan an donna san kura la déjà donc an b'an profiter k'a fɔ dakun ɲɛfɔlɔ jumɛn de b'i bolo ani sanbɛ jumɛn de b'i bolo nin waati in na san kura in kɔnɔ ka ɲɛsin militants ma nin waati in kɔnɔna na ani jamanadenw ma. merci Musa i ka weleli la ka na i ka plateau kan plateau min b'a to an bɛna k'an da don jamana kuma la da don jamana kuma na c'est que maliyɛn den bɛɛ kan ka se ka i ta fɔ kuma dɔ la pour que an bɛ mun ɲini o bɛ se ka sabati donc an bɛ ala deli ala ka nin k'a siɲɛ fɔlɔ ye mais ala kana nin k'a laban ye comme i bɔra k'a fɔ cogo min na an bɛ san kura la an bɛ san kura mun na an b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲinan san kɛ lafiya ye maliyɛnw ma parce que wagatiw tɛmɛna o gɛlɛyara an ma kosɛbɛ ni san kura min daminɛnen a ka kɛ san ye san mun na maliyɛn bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka kɛ san ye bɛn bɛ se ka sabati mun na kelenya bɛ se ka sabati mun na ka kɛ lafiya bɛ se ka jigin maliyɛn kan. ok d'accord o siratigɛ kɔnɔ i bɔra ka kuma fɔ an bɛna an da don bi an bɛ se k'a fɔ aw bɛ parti min kɔnɔ parti in yɛrɛ bɛ cogo di bi sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ min parti ɲɛmaaba ye ni ala ka hinɛ la nin waati in na ale kɔni fatura a ma mɛn bi ale ka fatuli kɔ parti yɛrɛ bɛ cogo di. bon Marama Cayi professeur Marama Cayi. an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ ala ka hinɛ an ka président na n'o ye professeur Marama Cayi i da sera a ma sisan a fatura juillet kalo a taara ka parti to a kɔ a fana tun ye belebele ye parti la a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parti la ni o mɔgɔ nasugu taara kuma dɔw la a ka gɛlɛn mais a tagara ka mɔgɔw to a kɔ parce que président fana tun ye mɔgɔ ye ani mɔgɔw de tun bɛ jɛ ka baara kɛ a ye baara kɛ cogo bɛɛ la walasa ale bɛ a tɛ yen parti bɛ se ka so sinsin ye cogo min na o de b'a kɛ bi a tɛ yen nɔ mais parti b'a sen kan parti bɛ vie parti bɛ activitéw kɛ parti kan ka fɛn o fɛn kɛ n'o wajibiyalen b'a kan a b'o baaraw kɛ. ok i bɔra k'o fɔ o faamuyara an y'a ye kɔsa in na aw ye rentrée dɔ kɛ min ye maison des aînés na min ye vice président min ye ANPE ale kɔni an bɛ se k'a fɔ ale kɔni bɛ intermiya la nin waati in na parti kɔnɔ an y'a ye aw ka parti ANPE dɔ yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ka intermiya in fana humour la k'a fɔ ko a b'a bisi k'a fɔ a fana tɛna na prolongement dɔ kɛ a kɔ kunna ko donc ko fɛɛrɛ bɛna kɛ cogo di walasa parti ka se ka président kura sɔrɔ mais o don jɛ min sigira o don a ye kɛnɛ min sigira a sigira hokumu jumɛn de kɔnɔ a laɲini ye mun ye hali n'a y'a sɔrɔ président kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni bɛna na baara kɛ cogo bɛɛ la walasa parti denw bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ pour que parti yɛrɛ bɛ ka ambition min ɲini o ka se k'o atteindre. d'accord a ka kan ka se ka o yɔrɔnin latilen dɔɔnin ye an bɛɛ ye bi parti président ye parce que an ka tɔn sigilen don sariyaw de fana kan sariya ninnu b'a jira k'a fɔ ni président tɛ yen a ka dankan ye mun ye o de bɛ continuer ni baara ye a sera président la ni o yɔrɔ de ye a nani bi cɛ ani a tɔw bɛɛ bɛ jɛ ka baara de kɛ u bɛ ka jɛ ka baara kɛ walasa parti ka sinsin o de y'a to bi i tɛ fɛn mankanba mɛn a ko kɔnɔ an bɛɛ de ye président ye bi peut-être fo ka taa se congrès wɛrɛ ma congrès ma se fɔlɔ ni congrès sera n'a mun bɛ kan ka bɔ la o bɛ bɔ la mais an bɛɛ de ye président fo ka se congrès i bɔra k'i da se mun ma sisan ko
an bɔra lajɛ mun na an ka conférence nationale de don ni kun y'a siɲɛ 19 ye Adema bɛ conférence nationale kɛ n'i ye Adema sariyaw ta instance de b'a kɔnɔ instance ninnu na il y a assemblée générale de communauté bɛ yen assemblée générale de sous-section bɛ yen conférence de section bɛ yen conférence régionale bɛ yen conférence nationale bɛ yen fo ka na se congrès ma congrès de ye belebeleba ye instance la mun dalen b'o kan o ye conférence nationale ye an ka sariya texte b'a fɔ conférence nationale ale bɛ kɛ congrès fila ni ɲɔgɔn cɛ mais texte kelen bɛ tila k'a fɔ tuguni ko conférence nationale bɛ kɛ san o san comité exécutif de b'a préparer ale de bɛ cadre wele o ye cadre ye cadre mun kɔnɔ an bɛ wele bila an ka section bɛ Mali fan o fan ni Mali kɔfɛ section représentant notamment généralement premier responsable n'o ye secrétaire général ye olu bɛ assister ni mɔgɔ kelen ani an ka section minnu bɛ kɔfɛla la o bɛɛ de bɛ na ka na conférence nationale kɛ san o san a kɛkun ye mun ye ka se k'a lajɛ taabolo jumɛn parti sera ka baara jumɛn kɛ san kɔnɔ taabolo kura jumɛn kan ka se ka di parti ma n'o ye a bɛ fɔ o ma les grandes orientations du parti o de bɛ dégager conférence nationale kɔnɔ conférence nationale ye cadre fana ye tuguni a b'a to comité exécutif n'o ye parti sanfɛla yɛrɛ ye o sera ka baara mun kɛ san kɔnɔ o baara bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ présenter militant minnu nana conférence la voilà an sera ka nin de kɛ nin y'a to an ye nin kɛ mais an tun bɛ fɛ ka nin kɛ nin ma se ka kɛ kun min y'a to a ma se ka kɛ o bɛ fɔ ensemble a bɛ jɛ ka san kura ta kan ka taa taabolo min fɛ o orientation ninnu bɛ dégager o fana ka fara a kan Adema la i b'a sɔrɔ k'a fɔ sinsinbere bɛ Adema la parce que n'i ye parti sanfɛla ta n'o ye comité exécutif ye o fana bɛ dɛmɛ a ka baara la ni mouvement affilié ye mouvement affilié don sifinw fɛ yen olu ka mouvement bɛ yen nɔ musow fana ka mouvement bɛ yen olu bɛ parti dɛmɛ baara la kosɛbɛ conférence nationale ye cadre fana o mouvement affilié responsable fana b'u adresser comité exécutif la hakilina min b'u la parti taabolo la u fana sera ka baara mun kɛ u ka san kelen kɔnɔ olu b'o fɔ pour que bɛɛ ka se ka to information kelen na a ka dɔn mun bɛ sanfɛ i ye ciden de ye minnu y'i ci ka na i ye baara min kɛ san laban i k'o lasegin u ma donc militant mun bɛ dugu ma ani militant min bɛ sanfɛ bɛɛ bɛ to hakilina kelen na bɛɛ bɛ to information niveau kelen na o b'a to parti ka marché bɛ nɔgɔya kosɛbɛ. D'accord, i bɔra k'o fɔ nin waati in kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ an bɔra k'a fɔ nin waati in kɔnɔna na k'a fɔ ATEMA kɔni ye parti ye surtout parti min sigilen don i bɔra k'a fɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ bi bi in na parti politique ninnu na parti ale de ye parti ye min ma gɛlɛya sɔrɔ peut-être ɲɛmaaw taalen kɔfɛ parce que an y'a ye parti ba tun bɛ k'a fɔ min y'a leader ye n'olu taara parti kɔni kɛlɛmisɛnmaninw bɛ don fo ka taa o yɛrɛ sɔrɔ kiiribodaw la an y'a ye sɛbɛn fɔlɔw tɛ ka respecté mais o ma se ka kɛ Adema kɔnɔ sabula kabini an bɛ se ka fɔ sigira fo ka na bi a bɛ k'a ɲɛma président bɛ succéder i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ démocratiquement cogo min mankan ma bɔ a la mais bi bi in na ni conférence est-ce que an bɛ se k'a fɔ parti kɔnɔna na consultation commencera ka kɛ walasa ka se ka kalata nataw ka se k'olu labɛn cogo min. Bon bɔra k'a fɔ conférence nationale ye kuma bɛ fɔ n'i ye an ka conférence nationale yɛrɛ ta 19 nin recommandation minnu bɔra a la recommandation 20 kun b'a kɔnɔ recommandation dɔ b'a fɔ ko a bɛ ɲini comité exécutif fɛ kalata nata ninnu a bɛ se ka préparer cogo min na a ka mesure bɛɛ ta walasa o bɛ se ka préparer a bɛ tila ka ɲinɛ a fɛ tuguni a k'a lajɛ parce que n'i ye Mali yɛrɛ tagabolo ta bi an bɛ découpage kura de kɛra fɔlɔ la région 10 kun b'an bolo mais bi région ye 19 ye o kelen i b'a sɔrɔ cercle caman créera commune caman créera arrondissement caman créera donc a ka kan bi parti kan ka se ka bɛɛ ladilan ka bɛn o découpage kura ma donc o laɲini dɔ kɛra comité exécutif fɛ o kɛkun ye mun ye o bɛɛ kɛkun ye walasa kalata minnu bɛ na o bɛ se ka préparer parce que o sigiyɔrɔ kelen o kelen i b'a sɔrɔ mɔgɔw kan ka élire mɔgɔ minnu kan ka élire f'a ka kɛ structure ka kɛ yen nɔ donc o kuma ye don o don kuma de parce que n bɔra ka mun fɔ politique tɔn bɛɛ créer kun ye ka taa fanga ɲini n'i bɛ fanga ɲini fanga bɛ ɲini ni a baara de ye o baara sokɔnɔ baara b'a la kɛnɛma baara b'a la donc an ma deli ka sunɔgɔ o ko la an b'o la comité exécutif b'o baara kɛ o kan ka fo o baara la fana. Ok, o kan ka fo o baara la mais président bɛna don min na sisan surtout parti yɛrɛ an bɔra ka fɔ cogo min ni Adema jateminɛ an bɛ se ka fɔ parti ba kɔni surtout parti fɔlɔ de min ye jamana kɔni mara démocratie fanga nalen kɔfɛ mais président an y'a ye o hokumu kɔnɔna na fɛn caman kɛn bɛ ka ta ka aw surtout Adema yɛrɛ ko aw jalaki kosɛbɛ
jamana yɛrɛ mara cogo la n'an ko an bɛ se ka taa surtout kalan bonnako la a bɛ yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ aw ka waati de la ko kalan tiɲɛna fo ka se nin waati la bon jalaki minnu fana bɛ ta ka nin parti sɛgɛrɛ a ka dɔgɔ tuma caman an ka ye aw yɛrɛ ka bɔ walasa ka se ka adama fana ka se ka parce que a bɛ fɔ cogo min ka bilan k'o défend mun bɛ est ce que aw bɛ ka baara kɛ o la ou bien maaw bɛ ka aw jalaki min na aw yɛrɛ sɔnna n'o Temini yani an ka don jalaki ninnu na kelen kelen en fait jalakiw la kelen kelen sɔnni an ka so ma n'an ka bilan an b'a fɔ bɛɛ ye an bɛ waso ni a ye ala ye san 10 mun kalifa adama la ni a san 10 kɔnɔ président Alpha Umaru Konare a ye Mali sɔrɔ k'a gérer an b'a fɔ an ma waso n'a ye parce que an sera ka mun kɛ ballon i b'a dɔn jamana mara ye fɛn dɔ i bɛ dɔ kɛ dɔ b'a jɛ mais a mana kɛ wagati dɔ la mɔgɔ kɔnɔ k'a fɔ ko n b'i place nɔfɛ i ye mun kɛ n b'o bɛɛ kɛ fu ye kuma bɛ gɛlɛya souvent Mali kuma gɛlɛyara dɔɔni o sira kan n'a ka di an bɛ don fɛn ninnu kɔnɔ kelen kelen ni comme i y'a fɔ i cogo min na maintenant bilan mun bɛ yen ko est ce que an bɛ k'a défend an b'a défend alhamdulilayi bi ni comité exécutif mun filɛ ni Maramatia kun y'a ɲɛmɔgɔ ni ala y'a ka miniji dɔgɔya mun bɛ o continue comité exécutif in nalen a ka action fɔlɔ-fɔlɔ kɛra mun ye a fɔra an ye baara mun kɛ san 10 gestion kɔnɔ a bilan a ka bɔ o kɔnɔna na an ka secrétaire général bɛ fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ parce que secrétaire général ye baaraba kɛ o kan livre an y'a bɔ n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ ye k'a dɔn k'a fɔ san 10 kɔnɔ adama sera ka baara jumɛn kɛ a b'a kɔnɔ nkalon fosi t'a kɔnɔ c'est aussi o kɔfɛ an yɛrɛ y'a ye a kan kuma kan ka fɔ a kuma kan ka fɔ fɛn o fɛn kɛra kelen kelenni an bɛ se ka fɛn o fɛn ta an b'a fɔ mɔgɔ ye mais souvent mɔgɔ min tɛ fɛ k'i lamɛn o t'i lamɛn yɛrɛ parce que a ka dɔn k'a fɔ nin ye tiɲɛ ye n bɛ tugu tiɲɛ kɔ mais n b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye mais n b'a fɔ diyagoya k'a nkalontigiya kuma dɔw la a ma se i ka kuma dɔw fɛ parce que tagalen ɲɛfɛ ala yɛrɛ bɛ tiɲɛ na la i bɔra k'o fɔ n'an ye jateminɛ kɛ surtout aw bɛ jalaki kosɛbɛ ka yira k'a fɔ surtout kalanko la k'a fɔ n'i y'a ye kalan fana tiɲɛna ka se nin niveau la ko surtout aw ka nali la de kalan surtout adama ka waati la ko kalan yiwarala ka se ka tiɲɛ ka se nin niveau la e bɛ min fɔ puisque e yɛrɛ b'an bolo kan bi ben an y'o kuma fɔ k'o caya parce que n'i ye kalanko binakun ta don mun na an bɛna fanga la n'i ye Mali ta k'a jateminɛ anciens tun bɛ yen nɔ anciens tun bɛ o tun bɛ f'i ye kuma dɔ la ko kalo kelen tun ye tile 90 de ye c'est à dire enseignant pour que d'abord a k'a ka sara sɔrɔ kalo kelen sara a tun bɛ kalo 3 kɛ dɔw bɛ kalo 4 kɛ pour que a ka sara sɔrɔ o bɛ adamaden bɔ a danbe yɛrɛ la fɔlɔ pour que i ka fɛn o fɛn kɛ mɔgɔ min n'a bɛ taa baara kɛ i b'a sigi a danbe la pour que a hakili ka sigi ka se ka baara kɛ mais bɛɛ b'o dɔn k'a fɔ an Alifa nana a sera k'o situation ni régulariser don mun na a bɛ na fana i b'a jateminɛ k'a fɔ kalan tun bɛ yen mais kalanyɔrɔ tun ka dɔgɔ kalanyɔrɔ tun ka dɔgɔ pratiquement a bɛ f'i ye kalanyɔrɔ tun tɛ yen wali ni kalanyɔrɔ min bɛ yen i b'a sɔrɔ équipement t'a kɔnɔ a ka baara dɔ kɛra min a sera ka kalanyɔrɔ in caya c'est pourquoi souvent i bɛ mɔgɔw mankan mɛn a bɛ fɔ ko un village une école c'était pour faire en sorte que kalanyɔrɔ bɛ se ka lasurunya ekɔlidenw na cogo min na pour que maliyɛn fanba bɛ se ka taa ekɔli la o kɛra i b'a jateminɛ n'i ye o ta ko jateminɛ ekɔliso dama mun jɔr'o la o ka ca ka se lycéw ma o caman baw jɔra maintenant souvent a bɛ f'i ye ko non mun de kɛra niveau dɔgɔyara an bolo a bɛ se ka kɛ Alpha yɛrɛ tagatɔ ko vraiment ni fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ se ka faamu peut-être que a ka regret bɛ se ka kɛ éducation yɔrɔ mais regret n'o de fɔ c'est pas parce que a ma baara kɛ mais son ambition de tun b'a la ambition min tun b'a la c'était que maliyɛn den bɛɛ ka taa école la maliyɛn den bɛɛ tɛ ka se ka niveau sɔrɔ mais ni niveau nin jiginna administration fɔ cogo di état ye continuité de ye n nana sɔrɔ ekɔliso tun tɛ n sera ka ekɔliso jɔ n nana sɔrɔ enseignants kun sɛgɛnnen n sera k'u bila condition na mais ala y'a kɛ niveau jiginna an bolo dɔɔni mɔgɔ min bɛ n'i kɔfɛ normalement o kan k'a dɔn e y'a bila yɔrɔ min k'a ta yen walasa aw ka se ka taa n'i ye débat posé ten tɔ i b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ se ka fɛn kɛ mais malheureusement mɔgɔw t'o ɲɛɲini bi et san 20 o kɔfɛ nin kuma de bɛ na personne ne dit k'a fɔ a ye nin kɛ mais on dit k'an bɛ nin yɔrɔ de la ok mais i y'o fɔ i ye kuma dɔ fɔ i ko a ye kuma dɔ fɔ donc c'est à dire n'an y'a faamu parce que i ko a tatɔ a y'a jira k'a fɔ ni regret b'a la niveau o kɔrɔ ye ko a m'a bila échec minɛn kɔnɔ mais a y'a bila peut-être ambition min tun b'a bolo a ma o de atteint n'i y'a faamu absolument o de don en fait échec tɛ o ambition min b'i la hadamaden n'i bɛ jamana mara o de
ni mɔgɔ min i bɛna jamana mara n'i nana ni ambition t'i la ka taa jamana fan fɛ i bɛ pilotage à vue kɛ a bɛ taa i na dɔn hakilina jɔnjɔn dɔ de k'i la ne nakun ye n bɛ nin de kɛ mais ne nakun tun ye bi k'a fɔ ka ekɔliso jɔ ne nakun tun ye ka enseignant bila condition na ne nakun tun ye k'a kɛ maliyɛn den bɛɛ bɛ se ka niveau dɔ ma sɔrɔ ni dɔ y'a jɛ e tɛ se ka satisfait ni fɛn ye o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i ma fɛn kɛ c'est peut-être que hakilina min tun b'i la ambition min tun b'i la ambition ma se fo a dan na o regret kan k'i minɛ mais ni mɔgɔw y'a essayer k'o traduit k'o kɛ échec de ye mais ne b'o f'i ye n'i taara dans les années 90 92 ka na maliyɛn fanba tun bɛ pan de ta ka taa n'a ye école la pan tun tɛ yen i bɛ panw de ta ka taa n'a ye école la dɔw bɛ sigi biriki sanfɛ dɔw bɛ sigi don karata bu kɔnɔ o bɛɛ tun ye fɛn ye mais a bɛ taa don min na ma fa tɛ yen mais o dɔgɔyara jamana kɔnɔ o fana ye fɛn dɔ ye o kan ka fɔ k'a fɔ nin kɛra mais n'i ko ko fosi ma kɛ o bɛ bila pratiquement juguya minan kɔnɔ. D'accord. Mais dɔw fana b'a accuser surtout lakana bunako kan ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye démocratie fanga nalen ko o de surtout armée yɛrɛ disoli kɛ ka se nin yɔrɔ ma foyi ma kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ armée cira de walasa ka se ka fanga di politikimɔgɔw ma armée ka se ka don u ka minɛn kɔnɔ e bɛ se ka mun fɔ an ye o ko la. Bon n'i ko démocratie tile o ka ca an bɛ san 30 kɔnɔ c'est-à-dire ne bɛ se ka kuma an ta kan don min na a bɛ na en fait accord de Tamanrasset min tiɲɛna Alpha ka accord tɛ a nana sɔrɔ yen par exemple mais quand il est venu diɲɛ contexte ko de 92 tiɲɛ o ni bi tiɲɛ tɛ kelen ye 92 tiɲɛ i b'a diɲɛ fan bɛɛ jateminɛ bɛɛ tun b'a f'i ye ko an ka taa démocratisation o tun tɛ Mali kelen ye o ye diɲɛ tiɲɛ de ye et à un moment donné, on pensait qu'il y a aux démocratisation, il fallait qu'on ait beaucoup plus de liberté, notamment de liberté d'expression haute, mais les armements, je pense, souvent c'était laissé de côté. Donc, mais il a géré son truc de cette façon. Mais ce qui est important, c'est que même cette armée dans certaines conditions, l'amélioration des conditions, ça a été fait. Oui, Baradoyo. O ye baara fana belebeleba de parce que o b'a to mɔgɔw bɛ se ka hakili bɛ sigi u bɛ mun kɔnɔ maintenant gestion kɛra de telle sorte que a ye san 10 in kɛ ka taa an ma ɲɔgɔn sɔrɔ rébellion ou bien fɛn kɔnɔ ça veut dire que quelque part hakilina dɔ tun b'a la a sera ka mun bila en jeu peut-être situation bɛ évoluer plus an bɛ taa ni situation wɛrɛ donna a kɔnɔ a kan ka évoluer a nɔfɛ tu peux pas le juger mun bɛ bi. Ok. Mais n'en quoi ma ta ça de façon globale président est-ce que ça ka bi à part ni fait un bilan positif n'a pas quoi bilan de dresser nous kera en termes d'infrastructure en termes de tout est-ce que mo fanye est-ce que d'autres dresser des gros travaux qui ont fait des gros chantiers qui ont été réalisés en fait il faut comprendre simplement avant 92 avec fille Bamako ni Tumbiyala il faut choisir son trou qui ka wori choisi parce que il bɛ tagama sira min k'a bɛɛ wo ye c'est pour dire que sira tun tɛ yen anw yɛrɛ ka maakɔrɔw bɛ mun fɔ an ye Bamako n'i tun y'i pari i tun bɛ taa Ripacanga la Bagadaji parce que i b'a sɔrɔ courant tun bɛ yen dɔrɔn de i b'a sɔrɔ yen de tun cɛ ka ɲi mais a nani sira jɔnni b'a fɔ ko sira ma se ka dilan Bamako sira dilanna ça c'est à son actif n'i ye infrastructure ko ta dans l'infrastructure sanitaire nous l'a dit. Alpha Ka, le projet de développement des CSCOM. CSCOM créé c'était pour permettre qu'à voilà ça dɔgɔtɔrɔso bɛ se ka surunya so la parce que dugu dɔw la n'i ka mɔgɔ kun banana i bɛ kilomɛtiri janbaw de bɛ pour que ka taa n'u ye donc o b'a to kɛnɛya bɛ sabati. Personne ne peut dire le contrôle. Je le dis souvent. N'a abena fangala dom Mali rebe centre de santé mais c'était à peu près 10 mais avec ta dom na kemé fla ani bi kono ton don de tumbi. Donc o e bara belebele ba. Le projet de développement, le plus grand projet de développement comme Amiseka Mouf na ya Amiseka Shubi Bibeka kumala. Prenez seulement la CAN 2002. A dom na be fo kamba ta Malion sur la ka fo non ante sa koro. Mogo sur la frafina ka fo ante sa koro parce que c'est mais c'était son ambition on a dit embarquer. Et ce projet a permis de jeter les bases de tous les développements que nous avons aujourd'hui. Et si vous voyez, ni tara Mali région un temps sur et bon longtemps il va sur le goudron glané, il va sur le sable glané, il va sur le village canou glané. Donc tout ça ce sont des réalisations mounuma ambolobi, amse kan sinsi munka ka mounora renforcer. Donc ni kwanga fo
sur le plan de la diplomatie d'ailleurs. Domina avait Takakabo Famila, Fangala, Mali, Afrique, Béafo, que le Mali était un pays envié. C'est-à-dire Mali qui n'est pas bérimine. Ben, a négé tumbi bella. Parce que, en tout cas, Trabolo Mouka, Trabolo tout apprécié, ça fait que, au Moro, fait c'est qu'à demander, fait c'est qu'à appliquer en fait, à bébé. Donc, ça, ce sont des acquis ou de Mounukanga, c'est qu'à renforcer. Plutôt qu'à Fokiba à la gauche. Ok, d'accord. Amena sisan jamana kunkanko kan ni surtout fɛn kelen fana bɛ yen mɔgɔw bɛ min récupérer peut-être i bɛ se ka éclaircissement d'an ma parce que après le départ de Alpha élection Alpha ta kɔfɛ an y'a ye 2002 aw taara aw ni avec le défunt ATT mais les gens après ça mɔgɔw b'a accuser ko ni jateminɛ kɛ a bɛ fɔ ADEMA ye parti ba ye mais c'est une partie qui va jamais dans l'opposition et toujours dans la majorité ou surtout o de kosɔn aw sɔrɔla ka Ibrahim Boubacar Keïta accompagner ko caman donna a kɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛ bi n'aw ko kan. Nin kuma in kan ka éclairci de a kan ka éclairci fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ADEMA 2002 a candidat tun bɛ ADEMA bolo 2002 c'était Soumela Cissé voilà Soumela Cissé ma gagné ATT gagné na l'ADEMA ni ATT baara kɛ 2002 fo 2007 ADEMA ma bɔ a ka gouvernement na a yi représenté hɔrɔnya bateau i ni mɔgɔ min jɛra ka baara kɛ san 5 o selen k'a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini aw dun ma fara hɔrɔnya b'a to i kana fɔ k'i bɛ t'o contre la e o tɛ ADEMA kelen i b'i bolo sin 2007 Mali la parti joli ma mun taara ATT contre la donc au san a ma candidat présenté fo kana se 2012 coup d'état kɛra 2013 ADEMA a fait son candidat 2013 ADEMA candidat kun ye Dramane Dembélé Dramane Dembélé a ma taa second tour la o kɔfɛ o ye baara kɛ ni IBK ye 2013 kana se fo 2018 ma a ma bɔ gouvernement na donc a b'a to i bɛ tugu a kɔ o fila la ADEMA tugura mais souvent mɔgɔw di ko an tɛ taa yɛrɛ ko an ma deli an tɛ taa fanga yɛrɛ non ce sont ces deux fois et les raisons sont claires a kɛra kun minnu na o kun ninnu c'est très clair par rapport à ça et par rapport à tout ce qui se dit alors maintenant i ka question filanan tun a rappelé ko non toujours dans la majorité mais en fait jamais dans l'opposition l'ADEMA est constant en fait le souci de l'ADEMA a toujours été la stabilité du pays toujours été la stabilité du pays. Et ADEMA est fin qui a bébé dans le cadre de la stabilité du pays. Dès lors qu'on a fait un chitif coquille qu'on fait, fon fait ni ba ke ka don bi ne ka nga position monta obeke sababu jamana be free et puis jamana ta ko position tout et puis jamana ta ko position tout voilà. Ok, mais est-ce que président Nayo Beta, est-ce que il pourra faire élection là-bas avec le choix de Dramane Dembélé, est-ce que le choix indépendant c'est pas ce choix qui a coûté cher vraiment à ce grand parti là, parce que un grand parti comme ADEMA qui a fait Kata élection là, au match qu'à second tour sera, est-ce que ce n'est pas le choix du candidat aussi qui a posé le problème? Pas le choix du candidat. Bon, en fait, on fait règle ou bien quoi. Ni règle respectera Kabi c'est ce qui fait aussi la force de ce parti. Fait que il n'y a pas d'homme providentiel. K'a fɔ ko ni nin de tɛ a tɛ kɛ a bɛ a barila mɔgɔw la mais c'était pas aussi surprenant parce que a donni kama i b'a jateminɛ k'a fɔ a kɛra contexte dɔ kɔnɔ où maliyɛn tun b'a fɔ kosɛbɛ an mago bɛ mɔgɔ la ɲɛda kura la et Dramane dans le comité exécutif a bɛ mɔgɔ 40 kura la mais c'est pour dire moi ne yɛrɛ hakili la nin force de ye k'a dɔn k'a fɔ nin parti kɔnɔ nin parti belebeleba ye mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔw tun t'a dɔn kosɛbɛ o bɛ se ka émerger fo kana kɛ parti candidat ye oui, force de tes faiblesses. Mais maintenant, ni comment que il n'a pas ton camp ou bien mon akila ton camp il faut tirer les enseignements. Il faut vraiment tirer les enseignements car la dit moumanye mon camp corriger là pour que nataw là a kana tient tourni au de en famille. Sinon, kafoko c'est le choix qui a coûté au tout choix mana que tugo a kadi doye amadi doye. Mais mon ka gelen mon parti sinsi. On be parti sinsin an bɛ t'o sira fɛ. Ok, n bɛ parti sinsin an bɛ t'o sira fɛ. Président san bɛ don min na min ye jamana kunkanko ye san yɛlɛma na président kɔni discours kɛ discours kɔnɔna na a ye kumana a da sera fɛn caman ma surtout bakurubaya la jamana ye fɛn minnu kɛ san 2023 kɔnɔna na
a kumana sɛnɛ bonako kan états généraux de la jeunesse a kumana o kan sifinnakaw jɔyɔrɔ a kumana o kan bon surtout peut-être b'a dɔn i ye discours lamɛn sifinnakaw ka ko la bi bi in na sifinnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye e yɛrɛ fɛ ni camancɛ fanga in kɔnɔna na parce que n'i y'a mɛn jamana sifinnakaw de don. Mais en fait an kan ka fɛn dɔ faamu jamana tɛ se ka jɔ ni sifinnakaw tɛ mais sifinnaka jumɛn f'a ka kɛ sifinnakaw ye minnu fana bɛ se ka i sigi k'i hakili jagabɔ k'a lajɛ n kan ka mun kɛ n ka kɛta ye mun ye n man ka mun kɛ walasa jamana bɛ se ka sinsin ça c'est très important mais souvent ça fait mal de le dire souvent an bɛ sifinnakaw sɔrɔ minnu ti miiri n'u yɛrɛ hakilina ye mais u bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛ de hakilina ye n'i bɛ miiri ni mɔgɔ wɛrɛ hakilina ye i bɛ kɛ o mɔgɔ wɛrɛ ka jɔn ye o b'a yira k'a fɔ fɛn tɛ bɔ e yɛrɛ hakili la mais mɔgɔ wɛrɛ de b'a f'i ye k'o kɛ donc bi jamana bɛ contexte min kɔnɔ an mago ti o la jamana mago bɛ jeunesse mun na bi c'est une jeunesse mun bɛ se ka jeunesse ka kan fɔ ka dɔn k'a fɔ anw jɔyɔrɔ ye nin de ye an kan ka nin de kɛ an man ka nin de kɛ o t'a yira k'a fɔ ko i man ka mɔgɔ lamɛn i bɛ mɔgɔ lamɛn mais i bɛ mɔgɔ lamɛn k'i ka tɔmɔ ta tɔmɔ a la de k'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ bolo mun ka ɲi ka taga ni o ye donc bi ni Mali mago bɛ jeunesse la c'est cette jeunesse là mun bɛ se ka tiɲɛ fɔ a gɛlɛyalen mun bɛ action poser ka taa jamana jɔli sira fɛ mais pas une jeunesse mun n'a b'i kole dɔ la ko o ka intérêt défend ale fana b'i ka intérêt sɔrɔ o fɛ jamana la mais bɛɛ bi souvent jamana ko kuma bɛ maka caman da mais jamana ko kuma t'u kanu na. Mais il voilà k'o fɔ quand on parle de la refondation parce que refondation ko kuma bɛ se k'a fɔ a su ni tile ɲɛmaaw b'a kuma na sifinnakaw bi bi in na olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin refondation ko kura in na est-ce que nin refondation ko kura in fana puisqu'on parle de refonder le système de puisque n'a fɔra refondation o kɔrɔ tɛ Mali kura kɔni tɛ kɔrɔlen nin hakilina de bɛ ɲini k'a yɛlɛma est-ce que an bɛ pratique min kɔnɔ est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi surtout avec la jeunesse est-ce qu'on n'est pas loin de ce Mali kura qu'on cherche. Bon Mali kura tɛ jɔ ni maliyɛn den kura ye o Mali kura bɛ jɔ ni maliyɛnw de ye o b'a to changement kan ka kɛ à tous les niveaux notamment au niveau maliyɛn de bɛ se ka changer Mali tɛna falen maliyɛn de bɛ se ka changer surtout denmisɛnninya sifinnakaw fan fɛ bi a sera wagati dɔ ma où sifinnaka bɛɛ kan ka se k'i yɛrɛ lajɛ ka dumare lajɛ k'a dɔn an bɛ min an bɔra min an bɛ taa min n'i sera ka jaabi sɔrɔ o bɛɛ la i b'a dɔn k'a fɔ i kan ka taa sira min fɛ o sira tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ye o sira ye mun bɛ taa jamana ka jɔli sira kan. Ok i bɔra k'o fɔ an bɛ taa président ka interview kɔnɔ c'est à dire ni axe ba ninnu jateminɛ surtout mɔgɔw yɛrɛ sigira mɔgɔw bɛɛ maliyɛnw bɛɛ kun sigilen bɛ ni fɛn min ye k'a fɔ u bɛna jaabi min sɔrɔ surtout o ye kurantigɛ nin ye an y'a ye a ka jaabi kɔnɔ a ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ fɛn min tiɲɛna san 30 a dilanni ma nɔgɔn tile 1 tile 2 kalo 1 kɔnɔna na nka perspective bɛ sen na fɛɛrɛw bɛ ka sigi walasa ko in ka se ka ɲɛ cogo min nka ni kuran ko ni tun y'a jateminɛ mɔgɔ caman tun sigilen don k'a fɔ peut-être président bɛna na kuma fɔ min tun bɛ se ka peut-être jamanadenw hakili sigi a ko kunna puisque an y'a ye a yɛrɛ ka ministre bɔra ka kuma caman fɔ peut-être président ka bɔli tun bɛna na walawalali kɛ nka maa caman y'a yira k'a fɔ vraiment avec ce discours surtout du côté énergie ils sont restés sur leur faim e bɛ analyse jumɛn de k'a kan. non a kan ka faamu ni discours kɔnɔ peut-être qu'an bɛ se ka segin a tɔw kan énergie ta particulièrement n'i ye discours ta k'a lajɛ président kumana réalisation minnu kɛra a kuma ni énergie ta kan a ko problème dépanne bɛ san 30 in kɔnɔna na mauvaise gestion ani manque de vision la c'est peut-être vrai mais ne bolo c'était pas ce que les Maliens attendaient parce que nin nasugu la Maliens caman bɛ ka souffrir na n'i ye entreprise ta entreprise bɛ sɛgɛn ka sababu kɛ kurantigɛ ye ni ne tun ye président ka conseiller ni ne tun y'a ka conseiller j'allais lui dire mesure ba minnu taara pour que ka se ka Maliens soulager kurantigɛ kɔnɔna na san 2024 kɔnɔ o de tun kan ka fɔ bi an ti
yɔrɔ la bilen ou a bɛ fɔ a tiɲɛna nin tiɲɛna a banna parce que autorité minnu bɛ yen bi u nana parce que a fɔra de ko fɛn dɔ tiɲɛna a kan ka dilan n'a kan ka dilan mun bɛ an jigi sigi kosɛbɛ c'est de dire à partir de nin san 2024 kɔnɔ nin mesure nin de taara nin mesure nin de taara nin mesure nin de taara o b'a to ka se nin wagati in ma sɛgɛn mun ni tɔɔrɔ mun bɛ se ka kɛ maliyɛnw kan ka taa kuranko sira fɛ bi o bɛ se a bɛ gérer ne tun sigilen bɛ o de kan c'est pour ne tun y'a ka conseiller fana ne tun bɛ taa o sira de fɛ mais n tun tɛ taa sira fɛ sira min na ne b'a essayer k'a fɔ ko a kun ye nin de ye parce que kun ye nin o bɛ taa justification kɔnɔ justification wagati tɛmɛna bi mun bɛ yen nɔ c'est mun bɛ kɛ concrètement pour que ka bɛɛ soulager o de tun kan ka fɔ. Ok, si an bɛ taa sur le plan de l'accord parce que an y'a ye discours kɔnɔna na fana a kumana surtout accord intermalien mais est-ce que président ka nin sortie in et il ne peut pas en un mot président tɛ fɛ ka jira k'a fɔ surtout accord puisque accord intermalien ka sɔrɔ accord bɛnkan sɛbɛn dɔ fana bɛ yen min ye accord d'Alger c'est vrai o ma bila fɔlɔ hali n'a y'a sɔrɔ o application kɔni gɛlɛyaba b'a la kabini accord sigira a tun yɛrɛ k'a fɔ accord kan ka waleya ka bɛn san 2 ma an ye san 7 fo bi an bɛ fɔ ka taa san 8 na a tɛ ka taa tɛ ka bɔ si tɛ ka bɔ accord yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a réalité bɛ se ka kɛ mécanisme kan ka kɛ o fɔra a kɔnɔ assise nationale olu y'a jira k'a fɔ sigikafɔ ka kɛ accord in kan den ni kuma fɔra caman y'a jira k'a fɔ ni bɛnkan sɛbɛn in an ka sigi an yɛrɛ dama ni cɛ yɔrɔ min ka ɲi an k'o ta yɔrɔ min tɛ se ka kɛ yɛrɛ an k'o bɔ mais o gɛlɛya tora fo ka na kɛ bi Mali yɛrɛ san sɔrɔ walasa ka se ka Kidali minɛ bɛnkan sɛbɛn bɛ an ni mɔgɔ min cɛ olu yɛrɛ jamana bila bi olu kɔni bɛ jamana fan wɛrɛ minnu yɛrɛ kan ka kɛ garantie olu y'u ka minɛn cɛ ka taa est-ce que bi bi in na hali n'a ma ɲɛ président y'a jira k'a fɔ accord bɛna na sigi c'est à dire dialogue bɛna sigi intermalien Mali kun kan ko ka fɔ Mali kɔnɔ malidenw fɛ ale kɔni ye o sira de ta est-ce que nin tɛ fɛɛrɛ ye ka jira k'a fɔ accord min bɛ yen o bɛna bɛn ji la surtout an y'a ye président ka bɔli kɔfɛ Nations Unies yɛrɛ fana tilala ka jira k'a fɔ sigikafɔ fɛn fɛn bɛ kɛ accord de bɛ kɛ a fɛ est-ce que gɛlɛya tɛna na nin yɔrɔnin na est-ce que président n'est pas temps ɲɛmɔgɔ nin k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ accord yɛrɛ tɛ se ka kɛ an ka bɔ a kɔnɔ a ka fɔ siɲɛ kelen k'a fɔ an t'a la fɛɛrɛ wɛrɛ ka ta o ka fisa nin fana dulonni ka bon accord ko kuma la c'est souvent a y'a minɛ a b'a da kɔnɔ o ye tiɲɛ mais a y'a minɛ a b'a kɔnɔ o ye kuma wɛrɛ ye n'i ye a ka discours ta a ko an bɛna taa phase dɔ la an bɛna dialogue direct intermalien an bɛna t'o kan ka maliyɛnw yɛrɛ dama bɛ sigi a bɛ ɲininkali caman bange mɔgɔw la n'i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ ɲininkali caman kɛ mais ɲininkali e tɛ se k'a jaabi ne tɛ se k'a jaabi mɔgɔ minnu y'a décision ta olu de bɛ se k'a jaabi ɲininkali fɔlɔ ye min comme i bɔra k'a fɔ dialogue direct intermalien o dun y'a sɔrɔ accord bɛ anw ni groupes armés cɛ est-ce que o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko accord mun bɛ yen a bilala kɛrɛfɛ o ma bɔ a da mais ɲininkali tɔ min bɛ kɛ yen nɔ dialogue direct in fana ne bɛ question damadɔni poser a kɔnɔ parce que dialogue direct a bɛ kɛ ni jɔn ye a bɛ kɛ ni jɔn ye entre maliyɛn jɔn ni jɔn ye parce que an n'i ko entre maliyɛn e ni ne sigilen don bi kuma tɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ an maliyɛn dɔw de ye marifa ta Mali kama bi est-ce que ni dialogue in bɛ kɛ dialogue in kan ka kɛ an n'olu de cɛ tuguni wa n'a bɛ kɛ an n'olu de cɛ est-ce que olu bɛ sɔn ka sigi table la wa o bɛɛ question bɛ yen nɔ ne ka ɲininkali ye a faut qu'au cadre de définir a ye cadre fila kɔni définir qui sont très clairs parce que o y'an ka constitution yɛrɛ ka kuma ye a ko ni dialogue in bɛ kɛ la forme laïque de l'État o kuma t'a la l'intégrité territoriale de l'État o tɛ kuma t'a la o ye k'a sinsin a kan parce que an ka constitution b'a fɔ ko o fɛn fila in tɛ négocier donc n'a ye o kuma fɔ o y'a ka jɔyɔrɔ mais maintenant fo komi a ko fɛn kan ka daminɛ février mais jɔn ni jɔn ni kan ka participer a ko bɛ tagabolo jumɛn kan a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ani mɔgɔ jumɛnw kan ka kɛ o bɛɛ kan ka identifier pour que an k'a dɔn k'a fɔ le dialogue direct intermalien contenu yɛrɛ jumɛn bɛ a la an ka se k'a faamu mais ɲininkali tun min bɛ to yen est-ce que c'est pour dire que an bɛna accord d'Alger o bɛ bila kɛrɛfɛ pour que an ka taa ni nin de ye wa n'an bɛ taa ni nin ye a bɛ taa cogo di o jaabi o t'e bolo o tɛ ne bolo o bɛ
ok o tɛ bolo o tɛ ne bolo mais aw bɛ taa n'a ye min na ni ye discours fana jateminɛ est ce que an tɛ se k'a fɔ nin ye bi kɔni ka nɔgɔ bɔ a la min ye sisan i n'a fɔ coopération ani Russie cɛ parce que c'est vrai bɛɛ b'a fɔ an b'a ye ministres b'a fɔ ministre des affaires étrangères b'a fɔ premier ministre b'a fɔ tuma caman ka yira k'a fɔ coopération bɛ ani Russie mais nin discours in na ka surtout partenaire caman b'an bolo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya ka Russie président tɔgɔ ta a ma surtout k'a fo ka yira k'a fɔ a ka dɛmɛ ka kɛɲɛ ni développement sira fɛ ka taa ni maramafɛnw sɔrɔli sira fɛ est ce que nin t'a ye ka nɔgɔ de bɔ a la pewu ka yira k'a fɔ kuma minnu bɛ k'a fɔ kɛrɛfɛ a cɛ ye nin de ye. Bon, en fait, ne ma problème ye o la. Ne personnellement, je suis d'accord avec le fait que an k'an ka partenariat diversifié. Partenariat bɛ diversifié, c'est-à-dire jamana si tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni partenaire kelen ye. Donc, le partenaire stratégique o kan ka bɔ yɔrɔ min o kan ka diversifié. Si se trouve qu'aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bi k'a fɔ ko Rusilakaw de y'an ka partenaire stratégique ye, Rusilakaw de y'an dɛmɛbagaw ye. A ka kan n'i bɛ kuma i ka foli las'u ma ne tɛ koba ye o la mais ne ka faamuya kɔni na partenariat tɛ dan mɔgɔ kelen ma partenariat kan ka diversifier n'a bɛ diversifier i ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka kuma aw bɛ sigi aw bɛ kuma aw bɛ se ka bɛn e tagabolo ye mun ye i bɛ fɛ ka taa sira min fɛ a b'o de yira ɲɔgɔn na n'a y'o yira ɲɔgɔn na a bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. ok i bɔra ka kuma min fɔ an bɛ to o kɔnɔ o lakana kɔnɔna na sabula kidali kɔni minɛni an y'a ye a yɛrɛ k'a fɔ baara bɛna caya o kɔnɔna na an y'a ye semaine kɔnɔna na min ye ministre de la défense ye a tila tuguni k'a yira k'a fɔ mali olu kɔni ye drone kuraw sɔrɔ ka kɛ ni lakana bunako kan an y'a ye ale yɛrɛ fana ka kuma kɔnɔna na min ye colonel Sadio Kamara a y'a yira k'a fɔ hali bi minnu kɔni ma se ka segin jamana kɔnɔ u ka segin hali bi nin y'ale ka kangariba laban ye wa baaraw bɛna kɛ est ce que sisan an bɛ se k'a fɔ ko kidali kɔni minɛnen nin ye lakana ko c'est ka kɛ ni maramafɛn minnu bɛ ka sɔrɔ est ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi in na kɔni k'a fɔ siga foyi t'a la min ye finitigilakaw ye olu ni banbacɛ minnu bɛ yen waati sera olu ka se ka maramafɛnw bila walasa ka segin ka na sigi ka kuma min bɛ ka ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ nin waati in kɔnɔ. En fait kidali minɛni ye processus dɔ de ye aboutissement ye novembre kalo tile 14 Mali armée donna Kidal 100 ans kɔfɛ mais sɔn'o cɛ peut-être que autorités tun ye baara dɔ kɛ n'i ye jateminɛ kɛ ka se juin kalo tile 16 ma don mun na autorités b'a ɲini k'a fɔ minnu tun nana k'u b'an dɛmɛ k'u ka taa a ye jatigɛ se mɔgɔ caman ma mais tubabukan b'a fɔ cogo min il y a eu plus de beurre que de mal u taara kojugu ma kɛ o aboutissement de nana kɛ ni armée donnée Kidal le 14 novembre et malien fan o fan a bɛ fan o fan a bɛɛ wasora a bɛɛ nisɔndiyara ni armée donnée Kidal donc ça veut dire que o mun tun bɛ ka jamana jɛ o yɔrɔ sɔrɔla donc on a gagné Kidal mais ce qui est difficile mun ka gɛlɛn on peut gagner la guerre mais il faut aussi se battre pour gagner la paix. Il faut gagner la paix. Maintenant, la mission qui nous est assignée, Kidal Bambolo, c'est de travailler à ce que on a ambi mounini no ekeliyen, ambi ben mounini Kidal dronte Mali fon va se ka kɛ. Maintenant, bini bara be no, au bara de kan ka kɛ pour que Kidal ne se sente plus en dehors du Mali, mais que Kidal se sente plus au Mali que Bamako même. Donc, o dun ye baara min o tɛ tile kelen baara ye o bɛ taa ni i ka se ka minnu n'u ye yen habitant ye i ka se k'u hakili sigi i ka se k'u jigi fa i ka se k'a yira o la k'a fɔ yen y'u ka yɔrɔ de ye fosi t'u sɔrɔ ne bolo a k'a fɔ ko an ka segin minnu tagara u ka segin ka na je pense que o bɛ taa o cadre de kɔnɔ o bɛ taa o cadre c'est pour que maliyɛn minnu n'u bɔra k'a sababu kɛ gɛlɛya min tun bɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u wele u ka segin ka na u ka so o ye pour que ka se ka baara kɛ ka se ka jamana sinsin ka se ka bɛn sinsin Kidal dugu yɛrɛ kɔnɔ. ok an bɛ taa hali bi n'i ye jateminɛ kɛ surtout n'i ko parti politique o kɔrɔ ye ko ka i bɔra k'a fɔ ka fanga ɲini an y'a ye nin waati in na kalata tun kan ka boloda l'administration territoriale bɔra ka yira k'a fɔ report léger dɔ bɛna k'a la a bɔra a dɔgɔkɔrɔ waati minnu kun fɔra nka n'ala sɔnna don nataw la u bɛna dɔgɔkun fɔ mɔgɔw ye a kan kɛ waati min kɔnɔ depuis o kɛra silence radio kuma wɛrɛ ma mɛn maa ma wele tuguni surtout parti politique ma wele walasa ka ɲininkali ka hakili jagabɔ kɛ nka président ka discours la caman kun sigilen don k'a fɔ peut-être ko dɔ nabɔ nka an y'a ye président fana y'i apprendre k'a yira k'a fɔ kalata bɛna kɛ san 2024 kɔnɔna na
ka waati ma fɔ wa a y'a yira fana a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ a bɛ kɛ kalata ye min bɛɛ b'i yɛrɛ ye kalata min kɔnɔ a ka bɛ kɛ sira jɛlen kɔnɔ wa n'ala sɔnna a bɛ kɛ waati min n'ala sɔnna jamana mana a ka jamana mana a yɛrɛ sɔrɔ waati min lakana bunna u kan waati min mɔgɔ caman ye yɛrɛ ɲininka o la nin ko in yɛrɛ bɛ cogo di aw de ye parti politique ye aw hakilinata ye mun ye nin ko in kan est-ce que an bɛ situation min kɔnɔ bi bi in na o b'an permettre yɛrɛ an ka taa kalata la parce que caman ka kuma ye o de ye. En fait an bɛ n'i ye kalata reporteli ko kuma fɔ effectivement n'i ye jateminɛ kɛ a dira septembre kalo tile 25 ministre de l'administration territoriale bɔra k'a fɔ ko kalata mun n'a tun fɔra k'a bɛ kan ka kɛ février a reportera mais a bɔra k'a fɔ fana k'a fɔ olu tun bɛ fɛ ka kalata bɛɛ kɛ mais u tɛna se ka kalata in bɛɛ kɛ u bɛ président sigi dɔrɔn kɛ n'u ye président tigi min kɛ mais o président tigi fana u y'o report dɔɔni u mɔgɔw ko léger report donc fɛn wɛrɛ ma fɔ a la o kɔfɛ mais anw m'an da de o kama parce que n'i ye jateminɛ kɛ anw fɛ yen nɔ septembre kalo tile 30 anw fana ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ a fɔra ko kalata tɔw bɛna bila kɛrɛfɛ mais président sigi kan ka kɛ mais o reportera dɔɔni an y'a mɛn on prend acte mais an tilala ka taa ɲɛfɛ an ko on prend acte nga on regrette la façon dont ça s'est fait parce que a kɛra cogo min na o t'a kɛcogo parce que y a eu décision unilatérale de tun taara ministre kelen de y'a ka décision ta ou gouvernement autorité kelen de y'a ka décision ta anw tun bolo o t'a kɛcogo ye parce que kalata kɛcogo kun bɛ cogo min na an kan ka se ka sigi ka kuma o sen fɛ an ko n ko bon n b'a ɲini autoritéw fɛ u ka cadre de concertation convoqué cadre de concertation min ministère de l'administration territoriale la on l'a créé quand on était au pouvoir. C'est pour permettre aux autorités de se rencontrer avec les partis politiques pour voir ce qu'il y a. Quand on convoque, il y a politique, il y a société civile, il y a autorité pour que on se date une date réaliste parce que il sert à rien de dire qu'on attaque à l'attaque tous les moyens ne sont pas mis en place. Donc il faut que tous les moyens soient mis en place et que les autorités même disent on boulot avec ce qu'il de là et de façon consensuelle avec la classe politique, avec la société civile, les autorités, d'Atido ou quoi bien au 7. Maintenant, il y a un discours qui est présent fait. Présent un discours qu'on a, je l'ai dit souvent, ne datikara la donnée parce que à Koko réforme Bessina. Donc réforme Betafo à la bana, ne réforme bana kalata be organisé. Mais wagati ma fɔ wagati min kɔnɔ réforme kan ka kɛ bon ni ye réforme ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ réforme in bɛɛ ye assise nationale de la recommandation ka de la refondation ka recommandation de o recommandation in ye 500 ni kɔ de wagati dɔ la autorité tun y'a fɔ k'u bɛ 50 damadɔ ta la k'o kɛ mais kɔfɛ peut-être que o bilala kɛrɛfɛ ni a fɔra k'i kan k'o 500 ni kɔ bɛ kɛ ça veut dire que o bɛ temps ban kuma jumɛn a bɛ ban kuma jumɛn kalata bɛ kɛ kuma jumɛn lisibilité de ti o la lisibilité foyi t'o la a ka kan bi kuma ka tɛmɛ autorités ni partis ni ɲɔgɔn cɛ ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye k'a fɔ an bɛ min an bɛ fɛ ka taa min an bɛ fɛ k'a kɛ cogo di pour que bɛɛ ka se ka information sɔrɔ bɛɛ ka se ka to hakilina kelen kan par rapport à l'organisation parce que transition janyana cogo o cogo a laban ye élection de an tɛ se ka bɔ la et élection n'a sirila fana k'a fɔ ko il faut une sécurité à 100% sur le territoire. Ça veut dire qu'il y a 100 ans qu'il y a encore élection parce que la sécurité à 100% aussi n'existe pas. Surtout en contexte, on est souvent confronté à une guerre asymétrique. Donc, n'a assuré là, il est donc non bekanga ban pour yangata ningal tomimbe no. Ok, mais est-ce que ni wati na mse ka fɔ bolo ni ɲɔgɔnma ni surtout a y'a fɔ AES kɔnɔna na an farala ɲɔgɔn kan jamana saba Mali Burkina Niger pour que ka se k'a bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ caman bɛ ka kuma surtout an y'a ye premier ministre saba ɲɔgɔn sɔrɔ Niger waati min o y'a yira k'a fɔ vraiment bolo di ɲɔgɔn kan ka kɛ banque dɔ kan ka sigi min ye Mali yɛrɛ ka Mali ni jamana saba ninnu ka banque ye pour que ka se ka wari monnaie an b'a fɔ monnaie commune sɔrɔ min ye AES monnaie commune ni waati na mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ka o kuma kɔni bi na o bulon bɛ bɛɛ y'a yira k'a fɔ on ne peut pas être indépendant sans l'indépendance économique est-ce que ni jama saba ninnu an bɛ ka taa cogo min an bɛ se ka sigi ni mun ye ni waati na puisque caman bɛ ka fédération kɔ an ye dɔ kɛ ka tɛmɛ surtout an ni Sénégal an ɲɛ y'a laban na cogo min.
En fait, kuma dɔw fɔli ka nɔgɔn ni a kɛli ye o kan ka faamu mais AES à la base a création c'est pour la sécurité à la base c'est pour la sécurité comment est-ce que ni jamana saba mun filɛ nin ye n'o ye Mali ye o Niger Burkina u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka action coordonnée kɛ cogo di walasa gɛrɛntɛ mun b'an da la parce que gɛrɛntɛ in b'an saba bɛɛ da la an bɛ se k'a bɔ yen nɔ minnu bɛ k'anw fɛ o kelen bɛ k'u fɛ c'est à la base c'est ça maintenant ni anw sera k'o coordination kɛ parce que o coordination de ye jamana ninnu jɛ o y'an sɔrɔ nin kɔnɔ depuis kuma jan an tun kan k'a dɔn k'a fɔ anw tɛ se ka taa yɔrɔ la ni Burkina tɛ Burkina tɛ se ka taa yɔrɔ la ni Niger tɛ an bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'an jɛra ka kɛlɛ kelen kɛ an bɛ se ka kɛlɛ gagner maintenant ni i sera k'o renforcer parce que basigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ basigi bɛ yɔrɔ o yɔrɔ fɛn o fɛn n'aw b'o ɲini ka kɛ o sɔrɔ ka di ni i sera k'o renforcer an ka taa étape par étape n'i taara étape par étape a ka ca i ka erreur bɛ dɔgɔya mais n'i k'i b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ gɛlɛya kojugu ne ka faamuya o ye ne don bi an ka aspect sécuritaire an k'o gérer n'o gérer la an y'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛ se ka évoluer ɲɔgɔn fɛ an kan ka taa niveau mun na an b'o fana développer o b'a to nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ mais n'i y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye. Ok, président i bɔra ka nin fɔ waati bɛ k'i teriw ka na nin waati in na an y'a ye nin waati in fana kɔnɔna na yirala k'a fɔ min ye SADI olu kɔni ka parti bɛ fɛ ka disu wa caman bɛ k'i ye nka mɔgɔ a bɛ parti politique dilan mais ni parti politique fana sirila ko maa kelen erreur kɛ ko o bɛ kɛ sababu ye k'o ci est ce que o tɛna na ni gɛlɛya ye don nataw la. Bon a ka gɛlɛn comme c'est o ye action min mun bɛ justice ɲɛ ma généralement a ka gɛlɛn personnellement je ne commande pas les actions qui sont devant la justice peut-être s'il y a des choses minnu bɛ reprocher o la ils vont gérer ça devant la justice mais toujours est-il que a kan ka to an ka jateminɛ kɛ k'a fɔ regroupement minnu bɛ yen regroupement man ka identifier mɔgɔ kelen na parce que ni ko regroupement ye ko k'an ka fara ɲɔgɔn kan ni regroupement tora ka identifier mɔgɔ kelen na a bɛ gɛlɛya parce que don mun na ni mɔgɔ kelen sɔrɔla fili kɔnɔ a bɛ taa ni tɔ bɛɛ ye mais ce qui est devant la justice je pense que an ka jamana na sariya min bɛ an bɛ se ka da an ka justice la parce que affaire taara yen an k'a lajɛ mun bɛ bɔ o kɔnɔ. Ok maintenant ni yanni an ka bɔ babu yɛrɛ kɔnɔ bi est ce que an tɛ se k'a fɔ caman bɛ ka yira k'a fɔ bi ko kuma bɛ ka gɛlɛya surtout ka ɲɛsin ni loi cybercriminalité min bɛ yen i kumana bi a yɛrɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'i ma farati dɔrɔn i bɛ taa Bamakɔ kura bon caman bɛ ka yira k'a fɔ nin action bɛ ka kɛ walasa ka se ka kumadaw k'o nɔgɔya wa an y'a ye bi mɔgɔ caman bɛ siran parce que hali ni k'i bɛ mɔgɔw wele ka kuma bɛɛ b'i yɛrɛ minɛ kuma bolo caman bɛ ka yira k'a fɔ bi bi in na la liberté d'expression tant acquis est menacée est ce que bi bi n'an bɛ se k'a fɔ bi liberté ninnu a menacelen don ou bien fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ pour que mɔgɔw ka se k'a faamu n'a ma ɲɛ i bɛ kuma i kuma danyɔrɔ kan ka kɛ min ye surtout ni loi kura min nana maaw delilen t'o la parce que i bɛ ka waati a loi tun bɛ yen mais ni action ninnu tun tɛ yen mais bi caman b'i yɛrɛ minɛ kuma bolo ko parce que n'i ye kuma fɔ n'a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛ n'i ma farati dɔrɔn i ma sigi ni min ye a bɛ taa an y'a ye nin waati in na arrestation caman de kɛra donc caman fɛ nin ko ninnu bɛɛ bɛ ka kɛ c'est juste pour restreindre vraiment la liberté d'expression est ce qu'elle est terminée à ce jour. Bon en fait kuma bɛ yen kuma fana b'a kɛcogo bolo kuma b'a kɛcogo bolo kuma b'a kɛ yɔrɔ bolo a b'a kɛbaga bolo o ye fɛn belebeleba ye bɛɛ kan ka se ka mun faamu n'i bɛ kuma i kan ka kuma cogo di i kan ka se ka kuma walasa i ka faamuya cogo di parce que liberté d'expression fana kɔrɔ tɛ libertinage par moment mɔgɔ souvent an bɛ tɛmɛ a dan kan mɔgɔ bɛ tɛmɛ i dan ye mun ye i kan k'o dɔn ne bɛ kuma ne bɛ se ka kuma bi k'e lafaamuya ka sɔrɔ n m'i dɔgɔya n bɛ se ka kuma k'i lafaamuya ka sɔrɔ n m'i lagosi mais non réseau gɛlɛyara parce que a kɛra lagosi yɔrɔ ye a kɛra dɔgɔyalima yɔrɔ ye n'o bɛ yen à un moment donné a ka kan a ka se ka encadrer je pense que loi nin nana o kama mais loi c'est souvent une loi très sévère mun ni bɛɛ kan k'a ɲini k'a dɔn n'i ye sariya kalan i kan ka dɔn k'a fɔ que c'est une loi très sévère a kan ka dɔn bon a dɔnni bɛ mun nɔfɛ o tɛ dépend seulement minnu bɛ réseau sanfɛ a bɛ dépend aussi autorité fana kan ka se ka sensibilisation kɛ a kan pour que bɛɛ ka i ta ni bila dɔn par rapport à cette loi maintenant par rapport à la liberté d'expression an ka liberté d'expression in sɔrɔla dɔw de y'o nin di walasa a ka se ka sɔrɔ a kan ka se ka garanti par les autorités a kan ka se ka garanti par tous ceux qui interviennent dans ce truc là mais on peut le garantir comment c'est très important il faut que ça soit encadré il faut que ça soit encadré a kan ka encadré pour que
bɛɛ kan k'a dɔn bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ i dan ye nin de ye i man ka tɛmɛ nin kan mais ni o t'a la a bɛ taa de tous les côtés donc ne bolo il y a pas de état yɛrɛ tɛ se ka fonctionner si ni liberté d'expression tɛ je dis je n'ai pas dit libertinage mais liberté d'expression tɛ parce que mɔgɔ min bɛ se ka observation critique kɛ e ka baara kan peut-être ce n'est pas e jugu tɛ peut-être a ka observation critique mun bɛ kɛ o de b'a to e bɛ se k'a dɔn i bɛ ka baara mun kɛ a ka ɲi ou bien a man ɲi parce que n'i y'a ye mun b'a la n'o man ɲi i bɛ se k'o ta ka fili bɔ a la mais n'i y'a ye mun ka ɲi i bɛ se k'o renforcer a kan mais nin bɛɛ kan ka kɛ caniveau kɔnɔ mun b'a to bɛɛ ka to i danbe la bɛɛ ka to bonya la bɛɛ ka to karama kɔnɔ. Ok, président waati surunyana kuma kuncɛ kuma an bɛ sɔrɔ ka bɔ baro la. Bon Musa n b'i fo k'i filɛbaga ani lamɛnbaga bɛɛ fo ninnu ye opportunité de ye ni jamanaden bɛɛ bɛ se ka na k'i hakilina fɔ jamana taabolo kan cogo min na i bɛ se k'i hakilina fɔ i yɛrɛ bɛ bɛrɛbɛrɛ tɔn min kɔnɔ a tagabolo bɛ cogo min na o kan ka kɛ créneau ye mun kan ka se ka maintenir mun kan ka se ka maintenir parce que tiɲɛ ka ca bɛɛ bɛ se k'i ta fɔ mais n'i ye tiɲɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ tiɲɛba kelen ye n bɛ kuma laban ni mun ye bi an bɛ wagati min kɔnɔ k'a ɲini ala fɛ ɲinan san nin a ka kɛ san ye san mun ni mali b'a ka kelenya sɔrɔ a ka kɛ san ye san mun ni maliyɛn bɛɛ b'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kuma an tɛ kuma ne jɔyɔrɔ e jɔyɔrɔ mais ka kuma mali kan n'an kumana mali kan a ka ca ala fɛ an bɛ mun ɲini o bɛ sabati o ye jamana ye jamana min na kelenya bɛ o ye jamana ye jamana min bɛ taa ɲɛ jamana min na jamanadenw bɛ ɲɔgɔn kan fɔ mais ni jamana kɛra jamana ye jamanadenw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko bɛ gɛlɛya. Ok, d'accord. Ni waati na an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati na surtout Musa Hayidara ale yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ k'a lajɛ waati na ko ne ni a burankɛ anw de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc ale kɔni bolila a m'a burankɛ kɔnɔ donc an b'ale fo nin waati na ka a ka madame fo nin waati in kɔnɔna na min ye Sulemani Fofana ye ale fana ye directeur financier ye comptable Sumu assurance la an b'ale fo donc ka hakili jagabɔ kɛ hali bi surtout Haruna Kone an b'ale fo nin waati na n'a ka kɔɲɔmuso n'i taara surtout an y'o de fɔ an bɛ jɛmu sigi mɔgɔw de b'a lamɛn minnu bɛ hakilinata d'an ma nin waati na min ye Sevare Bunaku kan Hawa Sise an b'ale fo fo ka taa Sumayila Kulubali a n'a muso Aminata Kane studio photo Kunar la an b'olu fo n'an taara min ye Mopti le gouverneur min ye colonel major Abbas Dambele an b'ale fo Bayangara kɔnɔ Elbechir le gouverneur an b'ale fana fo a n'a ka chargé de communication min y'an kɔrɔkɛ Umar Gindo fo ka taa Madu Jemele an bɛ ninnu bɛɛ fo Dɛɛ kɔnɔ min ye an ka directeur ale bɛ segin na o kɛ bɔ la ale Kelepli an b'ale fo le maire Seydou Kelepli an b'o fo ale Jabikile an b'o fo Sikanda Soba foli b'o ye donc nin waati in kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ nin baara min bɛɛ bɛ kɛ surtout e ye terikɛ kɔrɔbɔrɔkɛ faama min ye acteur Alidu Mayiga ye an b'ale fo sisan b'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ kɔrɔbɔrɔmuso kɛrɛfɛ nka juma o juma min ye déjà ye ale kɔni bɛ to duma tobi an ye an b'an faw la an b'ale fo nin waati in kɔnɔna na ka hakili jagabɔ surtout an ka maa minnu bɛ bolo la nin waati in na min ye Erasbaci an b'ale fo sabula nin waati in na a bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a fɔ ɲinan a ka kɛ san ye san min u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min fo ka taa honorable Sidiki Kuyate fo ka taa Ben le Serpent hakili bɛ ninnu bɛɛ la k'a fɔ u bɛ gɛlɛya min na ɲinan san ka kɛ u ka san ye u bɛ se k'a bila san min na cogo min donc waati kɔnɔna na régie d'antenne na min ye Augustin Yesu bɛ an b'ale fo Isu Sangare an b'ale fana fo min ye Morlaye Ture k'o fo Aboubacar Traoré grand bɛ Katikaw ka den mandi an ka foli b'o ye fo ka taa nin waati in na min ye Iwarukaw fɛ yen nin waati in na an bɛ an ka maaw bɛɛ fo CAP kɔnɔna na monsieur Sise Ɲamana foli b'o ye k'a fɔ ni ala m'an ka jɔnya juru jira n na ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan mardi wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan walasa ka se ka masala jamana kunkanko kan yan'o cɛ an b'a fɔ ala ka su hɛrɛ di an n'aw bɛɛ ma